kana an tromper an ka taa an ka fɛnw fili badun na dɔw filila baji yɛrɛ kɔnɔ yecogo foyi t'olu la quoi dɔw bɛ kɔlɔn kɔnɔ yecogo t'olu la o kɔ dɔw jenina a fɔ karamɔgɔ min y'i bila k'a jeni i tɛ t'o bɔnnaw kama o k'i ka fɛn ɲɔgɔn ɲini ka d'i ma ka manamanakan ni namarakan ni fɛngɛw no an ka tulonkɛ dabila ni ba de ye diinɛ kanu dɔrɔn ni ba de ye diinɛ de kanu diinɛ islamiya de kanu danbaga ye doni min d'i ma i ka du kɔnɔ ka cɛ a ka gɛrɛ cɛ 100 baloli ye ne m'a dɔn mɔgɔninfin bi sɔrɔ 20e siècle kɔnɔ k'i sigi ka miiri tantugu ɲɛnamaya kɔnɔ quoi mais ninnu fana bolo k'u b'u sɛbɛ de la tan dɛ a kan ka k'u sɛbɛ u ka nasɔngɔ sɔrɔ sira don bɛɛ ka boli k'i ka biribiri ye wa karamɔgɔ ninnu fil'u sɛbɛ de la tan nka ninnu fana tɛ dɛ c'est-à-dire minnu bɛ tila ka ninnu lamɛn k'u sigi k'a fɔ ko non nin de y'a tiɲɛ nka u bɛ bɔ nin yɔrɔ la sisan u bɛ tila ka t'u sigi concert kɛ yɔrɔ la tugun u ɲinɛna karamɔgɔkɛ ka kuma kɔ wa sini karamɔgɔkɛ mana fɔ k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ na nbalanin bɛ yaala bɔrɔnin bɛ yaala wajuli kɛ yɔrɔ la ko a y'a di ala ma ala ka nasɔngɔ bannen don n'a ka to mɔna a kana na tobi bilen a y'a bolo kɔrɔta a k'a ɲini ala fɛ k'a fɔ ko alahu subhanahu wa taala to mɔna kaba koyi i t'a lajɛ n'i fana ka na mɔlen don ko min dir'i ma ko hakili i ye to fɛɛrɛ sɔrɔ ni hakili min ye n'i ma na fɛɛrɛ ɲini n'o hakili ye ko mandenka kana sigara i b'i ka diɲɛ ɲini o ala ɲɛna na tobi minan t'a bolo ayi danbaga min ye danni kɛ k'o tɛ maa sɔn masa ye o b'an sara de o tɛ ko kelen ma kelen matigi kelen sira kelen siratigi kelen cɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka jɛ aw ka ko nin n bɛ min f'i ye cɛ wulibali don a ye taa anw b'aw kɔ walahi an ni lafiyara walahi an ni lafiyara n b'a f'i ye nin ko an ja tigɛra mais sisan ne ko nin ko bɛ niveau min na o an bɛna karamɔgɔ ninnu kɛ cogo di an b'u jeni de wa an b'u ɲini ka n'an tromper an ka taa an ka fɛnw fili badun na dɔw filila baji yɛrɛ kɔnɔ yecogo foyi t'olu la quoi dɔw bɛ kɔlɔn kɔnɔ yecogo t'olu la o kɔ dɔw jenina a fɔ karamɔgɔ min y'i bila k'a jeni i tɛ t'o bɔnnaw kama o k'i ka fɛn ɲɔgɔn ɲini ka d'i ma ka manamanakan ni namarakan ni fɛngɛw ta ka n'an kɔ yan k'a bɛɛ la sariya ka sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ ye ka fan bɛɛ kɛ misiri ye ni ala n'a kira cɛ nin ko kɔnɔnafili kolo karamɔgɔ o tɛ